أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وسلم ambe ala foka ala barka da masami bi noya anyi anga kene soro ambe barka bilibili da masa rahmani ka soli ka ce aminata dinga muhammadu rasulullah kisini nema ubana so dungowi ala kanto ali horoma koson o kofesa ambe fulini tani wakati na kadi an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ fantan naani kana la mɔgɔ bɛ yen k'i sɔgɔlen don Shirifula TV la ni wakati na aw ka wuladafɛ foli a bɛ kɛnɛ kɔnɔ sanga ani waati o okumu kɔnɔna la i ka dɔ bi an ye wele bila an ka maa dɔw fana ma minnu fana bɛ yen bi n'u fana ni émission in ka kan sabula émission du ani denbaya bɛɛ b'i yɛrɛ ye ale kɛnɛ kɔnɔna la o okumu kɔnɔna la an ye wele bila an balima dɔw ma minnu ni ala ka latigɛ bolilen d'u kan ni ala y'olu kɛ banabagatɔw ye an cɛla la bɛɛ n'i da kan don ala bolo an bi ala deli ya rabi masa in n'a ye tɔgɔ dɔ kari a bɛ dɔ tugu ya rabi ala ka bɔda ɲuman di an ni olu bɛɛ lajɛlen ma o okumu kɔnɔna la don dɔw bɛ yen minnu fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin an balima lujuratɔ ninnu ma ni o ye le 3 décembre le 3 décembre ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye tasibila kɛlen don lujuratɔw ye don min na o okumu kɔnɔna la an ye wele bila u ma bi u ka na an ka jɛ an ka masala olu ni anw an bɛɛ ye kelen ye anw de bɔr'u la olu de fana bɔra anw na ayiwa n kini bolo yan fan fɛ ale ye Monsieur Sidi Mohamed Koulibaly n'ale ye président du collectif des handicapés diplômés et non diplômés du Mali an b'a fɔ i y'an ka wele jaabi a diyara n ye Sidi Mohamed an b'a fɔ i Koulibaly i ni wula folikan b'i bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma yan'an ka don baara kɔnɔ folikan min bɛ n bolo ka sin Shirifula TV téléspectateurs u bɛɛ lajɛlen ma o ye k'a fɔ ko u ni ce u ni baraji u ni wula k'a fɔ an bɛ yan ka kuma lujuratɔw ka baarako kan Shirifula ye occasion di an ma bi an b'o foli di Shirifula TV ma ani ka foli di Mali lujuratɔw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa a diyara u bɛɛ lajɛlen ye ayiwa an b'a ɲɛsin numankuru ɲanfan fɛ Monsieur Ismaïla Konaté n'ale ye secrétaire adjoint aux relations extérieures du collectif des handicapés des diplômés du Mali et des non diplômés ayiwa u ka association in ni ko i b'a la surunya n'o ye ka abrégé o ye COHD o tuma la an b'i Ismaïla an b'i fo i ni wula an b'a ni wula i Konate an marhaba ayiwa folikan b'i bolo yani émission ka daminɛ folikan bɛ n bolo n bɛ Shirifula yɛrɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo mun ye occasion di anw ma pour que an bɛ se ka na hakilina fɔ cogoya min na lujuratɔw ka baarako kan n bɛ tila ka foli kɛ an lamɛnibagaw bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatulahi wa ta'ala wa barakatuhu ayiwa an y'o de fɔ hali bi an bɛ journée kɔnɔna la n'o ye dans le cadre de la célébration du 3 décembre 2022 de la journée internationale des personnes vivant avec un handicap o tuma na an y'a fɔ ye cogo min na a bayɛlɛmalen de ye nin ye an ka to dunkan na o tuma don kɛrɛnkɛrɛnnen a taara de ka ɲɛsin an balimaw ma ala ye minnu garijɛgɛ don bana la ɲako b'o la i komi aw ɲɛ b'an balimakɛ la cogo min na ni o ye Monsieur Sidi Mohamed ye ala ye nɔrɔ duga ka bɔ ale ka yeli ma ayiwa an balimakɛ Ismaïla aw ɲɛ b'ale fana na ala ye ale fana jɛ taamasen fila la i komi a bɛ mɔgɔ tɔw ta kɛ cogo min na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn sabula u ma jɔ u yɛrɛ la u ma ban baara ma u ma sɔn fana ka sigi k'u bolo da u sen kan ko ala y'u kɛ lujuratɔ ye o tuma na an bɛ foli nin ta ni an b'a d'u ma k'a fɔ lujura ani baara u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ an b'u fo k'u ni ce u yɛrɛ ye o hukumu kɔnɔna la an ka bi thème
o bena boli alisa ale baraku kelinga no est la problématique de l'emploi des personnes vivant avec un handicap cas du Mali. La problématique de l'emploi des personnes vivant avec un handicap cas du Mali. Donc, ambe anyashin ankini bulu yanfan fe ni oyi président Monsieur Sid Mohamed Koulibaly. Aywa journée no ye 3 décembre mogo chama be iba soro minunte adon ka fuku dondo talindo ka nyashi ambalema lujurato ma ka seku hakilinaw soro ka sefana ku hakilinaw fo en fana yi aywa ebse ka mundi foani le 3 décembre kan mi kelimbe don krengreni ka di awma alhamdulillah. Le 3 décembre, journée internationale des personnes handicapées. En bas, yani encore ces journées, en bas, il le jura kanfolo. Le jura, parce que avec mon chamaniena kafo, que le jura oye banai, ou bien kafo le jura oye fenwere. En bas, bela jelen haklis la tike kafo le jura banate, le jura te jinaye, le jura te woklo, le jura e adamaden de nafuko adamaden to. Le fait que okuma famia ka fo ko lujura o adamaden na fo moto donc Nations Unies on est organisation des Nations Unies no e dunia jamana o be farale nyon kan au lieu de usi ka fo anga dondota wala sa anga tasiblake anga dunia mo bela jelen hakli jigi femini lujura e ka nyefo mo diana o de bena de 3 décembre Madame Nena 1992 au lieu de Malika démocratie et damnema kana se bima san bisaba communauté internationale be sigi ou be tasiblo ke avec à travers les conférences de presse avec une info émission radio télé une info en rewle flek assez shirifla la chukumna ka lujura nyefo dunia moy ka lujura nyefo be au la 3 décembre anafaka bu lujura to bolo amba foka fo lujura banate lujura fenwerete lujura e adama dindi sharia ba bolo ina fo sharia bi moto bolo chomina o de la misika fmo ke dongodo organisation beke ina fo chini o era le 3 décembre chukomna fédération kononana lancement B no lancement présidé par madame le ministre de la fonction publique alere benna sika fo beke abe ira jebela lujura e munye ina fo krenkerena en collectif en fédération en pepena ka fo lujura to o de ka barako ka gelen anya kanu ka nyine au thème que emploi des personnes handicapées cas du Mali andab na sama talenye. Ok, ambi il faut ki wali ñu man don ka fo anye famille bilibili ba soro ula ay wa Sumaila do be bulu ka fara Sid Mohamed Takan bon mu mene bulu ka fara kan ka don ka fo journée a dabora de pour que lujurato lujura ere abse ka don chukamna ka don ka fo ko lujurato ko nafa fene bu ula ku fene u semse ka don anga société ko ula à travers ça o be keni sensibilisation we atse ka keni ali ame munu na nyona no e ka ta media onu fona ka yira mo ula ka fo lujurato abse ka fam bela jelenge comme to obse ka u kana den ko fe kana ke bulu ko to fe o de tumene bulu ka fara Sidi Mohamed Tainka aywa o fana temelin ko fe e se ka mundi foani ali bi lujurato ka baraku kan yani an ka se lujurato ka baraku kan da bena se doni u ka kalan yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na parce que ni ko baara yɛrɛ fɔlɔ an b'a daminɛ doni kalan yɛrɛ bɛ cogoya minnu na an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ lujuratɔ a ka kalanko a ma nɔgɔn kosɛbɛ tɔw bɛ diplôme sɔrɔ cogo min na an b'a sɔrɔ ten mais anw ta kɛrɛnkɛrɛnya la vraiment anw ta sɔrɔli tuma a ka gɛlɛn i b'a ye tuma dɔ la ekɔlisow u ma adapté anw ka lujura cogoyaw la an y'o kaw caman ye a dɔw yɛrɛ b'a la i bɛ taa sɔrɔ hali ɲɛgɛnw i bɛ taa yɔrɔ minnu na vraiment i bɛ ŋunuma ɲɛgɛnjiw de la i bɛ fɛngɛw de kɛ i bɛ taa sɔrɔ tuma la i ka kalanyɔrɔ yɛrɛ a bɛ fo sanfɛlaw la i b'o tiriki tɔrɔkɔw bɛɛ lajɛlen de kɛ pour que i bɛ se ka diplôme sɔrɔ cogoya min na ni diplôme fɛnɛ sɔrɔla jumɛn de b'o kɔfɛ sisan o ye ka jamana yɛrɛ ka a lajɛ aw bɛ se ka ta cogoya minnu na baara la o de kɔnɔna na vraiment Mali la an bɛ se k'a fɔ dɔ kɛra mais gɛlɛyaba de bɛ baarako la halisa
parce que an b'a da tuma dɔ la faamuyali yɛrɛ kan mɔgɔw hakili la n'a fɔra k'i ye lujuratɔ ye i kan ka to so de mɔgɔw kan k'i dɛmɛ de ka fɛnw k'e ka to so kɛrɛfɛ dɔrɔn fɛnw de bɛ di e ma fɛnw bɛna ta ka di e ma mais e tɛ se ka baara kɛ yɛrɛ anw y'a yira k'a fɔ ko ayi o tɛ lujuratɔ ye lujuratɔ ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ se ka baara kɛ i n'a fɔ Sidi Mohamed a da sera ma cogoya min na lujuratɔ ye mɔgɔw de don ani tɔw an bɛɛ ye kelen ye il suffit seulement que ale mago bɛ fɛn fitinin mun na i ko di ale ma dɔrɔn pour que ale ni tɔw ka se ka bila niveau kelen na an b'a ye k'a fɔ i b'a ye services caman bɛ yen nɔ n'i taara k'i bɛ taa i ka dossiers bila yen nɔ k'i b'a fɛ ka baara kɛ a dɔw t'a lajɛ vraiment karisa vraiment lujura b'a sen de la mais a t'a hakili la a bɛ se ka baara kɛ parce que ne mago b'a ka hakilina de la u bɛ dɔw b'i bila kɛrɛfɛ parce que u hakili bɛ kɛ ko lujura mun b'i la o de bɛ na e empêcher e donni de ye olu da la an dun y'a ye k'a fɔ lujuratɔ a yirala k'a fɔ lujuratɔ ne lujuratɔ ta baarakɛyɔrɔ la i fɛ yen nɔ ale bɛ se ka mun kɛ baara yɛrɛ kɔnɔna na hali personne valide u tɛ se ka double effort kɛ parce que an ta ye min ye lujura bɛ ne sen de la n'i taara ne bila baara la ne bɛ se ka jumɛn wɛrɛ ne bɛ concentrer n ka baara dɔrɔn de kan ne tɛ se k'a fɔ ko ne bɛ wuli tuma bɛɛ ka taa yan fɛ n bɛ taa nin ko yɔrɔ la n bɛ taa nin na mais ne bɛ concentrer ne ka baara dɔrɔn de kan o de la an b'a yira k'a fɔ baarako surtout lujuratɔ ka baarako Mali la an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya caman b'a la parce que faamuyali ma kɛ ka se o niveau la hali toujours an bɛ ka mɔgɔw gouvernement tali minnu bɛ taliw kɛ vraiment u k'u hakili to lujuratɔw la minnu bɛ taliw kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko lujuratɔ an bɛ se ka baara kɛ comme tɔw bɛ se ka kɛ cogoya minnu na u ka baara di anw ma an b'a ye k'a fɔ i bɛ taa jamana dɔw la olu lujuratɔw i bɛ taa sɔrɔ olu tɛ taa baara ɲini komi an bɛ ka ɲini cogoya min na olu b'a ɲini de ko k'u dɛmɛ mais anw ta ye an b'a ɲini de k'a fɔ an bɛ taa an ka jamana minnu bɛ les décideurs an b'a ɲini u fɛ de vraiment u ka baara di anw ma mais n'a fɔra o baara fɛnɛ o fɛnɛ tɛ sɔrɔ hali an bɛ tila ka ɲini tuguni bon dɔw fɛnɛ ma kalan kɛ parce que olu caman b'an na an dɔrɔn tɛ k'a fɔ ko diplômés don mɔgɔ dɔw fɛnɛ b'an na minnu vraiment u ma kalan kɛ walima u ka kalanw fɛnɛ danna sira la olu fɛnɛ difficultés caman bɛ yen nɔ hali n'an ko n ko ka wari fɛnɛ di hali o dɔw ka essayer ka bila AGR dɔw ka créer olu fɛnɛ ye même minnu kalanna a bɛ se ka kɛ i ka intention tuma dɔw la i ka fɛngɛ bɛ yɛlɛma i bolo parce que i ye kalan dɔ kɛ mais i yɛrɛ ɲɛ b'a la i bɛ se ka baara wɛrɛ kɛ mun t'o ye mais ni État y'i dɛmɛ dans ce sens maintenant bɔda bɛ sɔrɔ vraiment ne kɔni bɛ se ka mun fɔ baarako la a ka gɛlɛn dɔ kɛra lujuratɔ ka baara la mais vraiment faamuyali caman de bɛ hali sisan a kow la parce que minnu yɛrɛ bɛ baara ninnu koɲɛw bɛ minnu bolo tuma dɔw la n'an taara fɛ yen nɔ olu hakili la ko baara ninnu ko hinɛ de don hinɛ de bɛ ka kɛ anw na k'a di anw na alors que sariya de don maintenant an ka hakɛw de don o de fɛnɛ ye o fɛnɛ b'a yira k'a fɔ an fɛnɛ sen donnen don jamana fɛnɛ taaɲɛ la an ka kalan kɛ ten tɔ diplôme b'an bolo an ka sigi a gɛlɛya ka bon kosɛbɛ dɛ i t'a sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ u kan ka muso furu u tɛ se ka muso furu parce que mɔgɔ tɛ yen nɔ mun b'u dɛmɛ ka muso furu u ye parce que u tɛ baara la u bɛ to so kɔnɔ u bɛ jumɛn de kɛ u bɛ taa deliw kɛ u bɛ taa fɛn kɛ vraiment fɛn minnu hali u yɛrɛ t'a fɛ ka minnu kɛ parce que i mago i b'a fɛ ka pour survivre maintenant u bɛ taa ka taa olu dɔw kɛ. ayiwa an b'i fo i ka walawalali cogo ɲuman in na k'a fɔ an ye faamuyali belebeleba sɔrɔ a la an y'o de fɔ an ni an balimaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi minnu ye lujuratɔw ye u yɛrɛ bɔra sisan k'a fɔ aw ɲɛna lujura a bɛ senw de la a bɛ ɲɛw de la a bɛ bolow de la nka a tɛ hakili la o tuma lujuratɔ a ka dɔ kɛ dɔ ye o ka di olu yɛrɛ ye kosɛbɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ ala k'an n'u dɛmɛ ayiwa o kɔfɛ an b'an ɲɛsin Sidi Mohamed Kulibali ma Kulubalikɛ i bɔra sisan ka Ismail ka kɔrɔfɔ lamɛn baarako kan ayiwa e yɛrɛ fana hakilina la lujura bɛ mɔgɔ min na o ka baara ani lujura tɛ mɔgɔ min na olu fana ka baara danfara jumɛn b'an cɛ. Alhamdulillah lujura bɛ mɔgɔ min na ni lujura tɛ mɔgɔ min na danfara min bɛ se ka kɛ olu ka baarako la fo n'a kɛra ni lujura bɛ i fan min na dɔrɔn n'o b'i bali ka baara min kɛ a banna sinon mɔgɔ min ni lujura t'a la ani mɔgɔ min lujura b'a la a bɛɛ ye kelen ni exemple min ta dɔrɔn o ye ne ka lujura bɛ ɲɛ na
mais ni ko ko ne ka baara ka kɛ chauffeur ya ye o tɛ se ka kɛ mais mɔgɔ min lujura t'a la ale bɛ se ka o baara kɛ mais ni ko sisan ko Sumayila ka kɛ chauffeur ye ale bɛ se k'o kɛ mais ni ko ne n'ale fana an ka boli ka yɛlɛ escalier la ale fana tɛ se k'o kɛ n'a sɔrɔ ne kan ka baara ye ale fana tɛ se k'o kɛ o la anw ka baara ani mɔgɔ lujura tɛ minnu na o danfara bɛ se ka kɛ an ka lujura o bɛ yɔrɔ min bɔ anw bolo donc o kan ka compenser de ni ka fɔ sisan ni ne ma ye ko n bɛ o baara kɛ ni ɲɛ kan ka baara minnu kɛ fɛn minnu n'a kɛra ordinateur ye sisan o bɛ se ka bila ne ka bolo kan ka kɛ k'a fɔ i n'a fɔ a bɛ ne ɲɛ labila o bɛ i n'a fɔ bureau kɔnɔ sisan an kan ka baara kɛ ne mago bɛ ordinateur la e fana ordinateur b'e bolo ni josi sigilen don e ta la ni josi tɛ ne ta la e bɛ ka min kɛ ne tɛ se k'a kɛ mais ni ye josi sigi ne ta la e b'a la ka min kɛ ne fana bɛ se k'o kɛ mais ko in gɛlɛya yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na o ye de k'a fɔ Sumayila da sera ma sisan ni an ka lujura catégorie ye a fɔ ko 3 de don handicap physique o ye min ta b'a sen na handicap intellectuel ani mental o ye mɔgɔ min ka lujura b'a kunkolo la n'u b'a fɔ olu ma ko amalidɛn mɔgɔw b'a fɔ ko lagalagatɔ tɛ lujuratɔw de don ani handicap sensoriel minnu ta b'u ɲɛ ni tulo ani nun na mais ni bangebaaw yɛrɛ hakili la k'a fɔ e yɛrɛ tɛ se ka fosi kɛ i yɛrɛ ye e ye minɛ k'i dogo sokɔnɔna na e dogolen so kɔnɔ e tɛ se ka kalan kɛ o n'e ma kalan kɛ diplôme ma sɔrɔ e ma baara fosi dege donc e tɛna se ka baara kɛ donc minnu sera ka kalan kɛ mɔgɔw ka da la k'a fɔ danfara fosi tɛ anw ni mɔgɔ tɔ ka baara ni ɲɔgɔn cɛ ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi anw ye garijɛgɛ sɔrɔ 2022 la u ye lujuratɔ damadɔ ta anw donna baara la ne bɛ baara kɛ inspection de l'intérieur la fosi tɛ ne ni o baarakɛla tɔw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ min kɛ ordinateur la ne fana bɛ o de kɛ ordinateur kelen na donc o de la sensibilisation de bɛna kɛ k'a fɔ a bɛ mɔgɔ minnu hakili la k'a fɔ ko lujuratɔw tɛ se ka mɔgɔ tɔw bɛ se ka baara min kɛ ko lujuratɔw tɛ se ka kɛ sensibilisation de bɛ ka kɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ u bɛ se ka kɛ n'i ma mɔgɔw bila fɛn na i tɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛ se ka kɛ n'i y'a lajɛ a ka lujura ma ten dɔrɔn e b'a fɔ ko non ko banabaatɔ don hinɛtɔ don ou bien k'a fɔ ko a ba tun bɛ lujura nana châtiment dɔ de don ou bien k'a fɔ albinos de don dɔw mana albinos u bɛ daji tu duguma n'i ko ka taa albinos ka taa baara kɛ a bureau kɔnɔ a tɛ sɔn mais n'i y'a bila baara la a bɛ se ka kɛ donc an bɛ sensibilisation de kɛ k'a fɔ mɔgɔ tɔw bɛ se ka min kɛ anw lujuratɔw an fana bɛ se k'a kɛ an ka bila la k'a lajɛ n'an tɛ se ka kɛ a bɛ ou bien an bɛ se ka kɛ a bɛ dɔn. ayiwa an b'i fo hali bi an bɛ ɲininkali min fana tɛnku i la association in a sigilen tile kana se bi ma yali sariya bolo dɔw talen don wa ka se ka baarako nɔgɔya ani fana aw ni faamaw yɛrɛ cɛla la n'o ye gouvernement ye yali sariya dɔw fana sigilen don wa aw ka baarako kama. alhamdulillah sariyaw sigilen don sariyaw sigira depuis Mali constitution yɛrɛ fɛ la constitution du Mali a b'a fɔ ko bɛɛ ni baara ka kan ko bɛɛ lajɛlen ni baara ka kan o kɔrɔ k'a fɔ lujuratɔw fana o ni baara ka kan an bɔra sisan k'a fɔ lujuratɔw olu ni mɔgɔ tɔw a bɛɛ lajɛlen kelen donc n'i bɔra constitution na constitution jukɔrɔ olu ye sariya minnu bɛ ta duniya kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma convention internationale ani accord international olu caman ba taara convention dɔ yɛrɛ taara lujuratɔw kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ lujuratɔw ka hakɛw o ka kɛ nin kɔnɔna na o kɛra o kɔnɔna na o article 27 o b'a fɔ ko lujuratɔw ni baara ka kan k'u ka taa k'u don fonction publique la u ka taa k'u don service privé la ani fana ka activité génératrice de revenus ka minnu bɛ bolola baaraw kɛ k'o fana ka kɛ lujuratɔw ye n'i bɔra olu fana na ka na Mali yɛrɛ ka sariyaw la Mali ye loi ta yanni an ka se lujuratɔw ka loi ma statut général des fonctionnaires ani le code du travail olu bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko lujuratɔw ani baara ka kan mais kɛrɛnkɛrɛnnenya sariya min tɛna ta lujuratɔw yɛrɛ tɔgɔ la n'o taara 2018 o b'a yira k'a fɔ lujuratɔw ni baara ka kan ko baara ka di lujuratɔw ma mesure positive ka ta lujuratɔw ye n'u y'a to lujuratɔw ani mɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen o bɛ dama kɛɲɛ donc o sariya min taara décret d'application nana ta o la o article 27 o b'a fɔ ko fonction publique kɛ o kɛ ko 100 15 o ka di lujuratɔw ma o de kama concours min kɛra ɲinɛ an ka mɔgɔw y'u présenter
article 27 application na kemejo tan duru o kadi lujurato ma lujurato bisaba biworo anifla o de temena aba fo fana ka fo aka article 10 konotona loi ka fo ko les organismes publics et privés ko luka kota di lujurato ma de balmamso yeno gela bankare gela bankan organisme olu ma famia hali bi ka fo ko kota kan ka di lujurato ma hali bi aklilaw olu ma se ka fo lujurato olu se ka barake ani wulika job bela jilenke au exemple kele o kanami caisse nationale d'assurance maladie ale bora ka tali do ke 2022 kononana ama son ka lujurato ta ambe wulika jola hali le 18 temene encore amena caravane ke kata directeur ka sensibiliser ka fo nan continuer na tando amena mali fossé de créer ka lujurato bla fanglin fe lujurato mo tem mo minuna ko bla fanglin fe anko ama jeni oyi biye dondo e ka fo mali on benyana ka fo organisme uni lujurato tali ka kan ka fo kanam directeur fanaye ame mi fana fo taliko la beba do ka fo ni concours kera fonction publique la beka diplôme te demandé au de la nya nyini fama fait ka fo intégration à titre exceptionnel chera tuga ka ke minu nga fonction minu nga diplôme te demandé o buka seka tabarala o de kumbe ke mali kono ka koro ka 1997 fonction publique ke o kumbe to ta lujurato la mais si ça ouais élément do ala ka fo ambeta concours de la 15% bidi ama bedunga diplôme te wele concours la donc wele blaleno nyemago ma halibi minu nulu te concours ke kana to temps nous tora temps o beke geribui nous kera geribui o beke danger de geribu laban o colère avec danger jamana reka jamana du kelo ka programme de développer ka foko lutte contre la mendicité it se ka mendicité kele ka soro e ma baradi no jurato mani bora ka ngasira da olaje bi abe no jurato di dahri menyina donc o yemi amba nyini jamana fe aka wuli ka joka chesri ni 3 décembre in kama aka solution nyini anga lujurato e barakula aywa ambi fu ki wali nyumandon anyodi fu alibi ambi dowdi ke alaka hakili nyumon ala kulu jige abarakula alaka lanyinu bela jeli sabati o ko fe anya fo nyana ambal make no Sidi Mohamed Koulibaly ali ambali ma lujurato nunga jere jokulu munu farali no nyon kan ka association yi a diplômé ou fokata se minu ye kalange ka diplôme soro ani minu yere fana ma kalanjamba ke numa diplôme soro olu bela jeli mali kono olu ka nyemo didu donc akilila ni femi abe ambe de concerné sabula nunu ye an dowdi ou be bo an de ka du kono an de fana be bo ula donc ambe de kilini amanyashi Ismaila ma Ismaila ibora sisan ka président ka kumala me no Sidi Mohamed aywa aw yere bulu e fana aklina yi mundi aw ka baraku kan halibi min bi se ka to aw bi se ka lafiya da soro aw ka adamadenya yere kono aklina jumedi ba awla aw ka baraku la ok aklina mumba awna o te dore anko anka baradeke no ere anga slogan ko seul le travail ennoblit l'homme. Maintenant baraka di awma anka barake mais alsa vraiment ame segin ko defo fin a geleya Sidi Mohamed da sera a doma ma konana no ye me segin kana ala doni oye les instruments juridiques sharia munu yere taleno pour que abse ka lujurato abse ka tachu amna no sharia do taru yere inspiré fo convention nununa convention munu tara Nations Unies na no kelema ka yera ka fo ni ale convention ni jamana mu ya signé o jamana yi maintenant ka loi do ta ifeno sharia do ta ifeno sharia mu no obsega parce que jamana u tekele et peut-être à sur Mali réalité ni jamana wora u ta tekele mais ka sharia do ta ire feno loi nationale do maintenant pour que lujurato u ka hakeu obsega to chuga mununa ne Mali o do ta o no ye ay loi 027 o tara un BA ka fo depuis 2018 à tara a voté à l'Assemblée konana
kana se président yɛrɛ a signé kana décret bɔ mais depuis o yɔrɔ yɛrɛ la an bɛ ka hali sisan an y'a ye k'a fɔ sariya tabali o wagati la a bɛ ka fɔ i bɛ n'a fɔ a ka nɔgɔn o wagati la hali ka tɛmɛ sariya yɛrɛ talen kan parce que hali sisan fo n'a fɔra ko tali bɛ yɔrɔ min na a sɛbɛnnen don papier yɛrɛ kan a ka kɛ nin kɛcogo la mais f'an ka se u ma tuguni ka deli de kɛ a karisa k'a kɛ i n'a fɔ hinɛna de don hali sisan fo an ka bɔ o de kɔnɔna na a ka dɔn k'a fɔ ko mun bɛ ka kɛ lujuratɔw ye i ka baara kɛ i kana bila i kunkolo la k'a fɔ k'i bɛ ka hinɛ de kɛ hinɛ ko in n'o ma ban a la maintenant baara u tɛ se ka kɛ a kɛcogo la parce que fo hinɛ de ka ban i ka dɔn k'a fɔ ka hakɛ de don Sidi Mohamed ale y'a fɔ sisan ale bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na maintenant o mɔgɔw n'olu y'ale faamuya k'a dɔn k'a fɔ Sidi Mohamed i bɛ se ka baara kɛ ni nin baarakɛminɛ nin n'o dira i ma kaban i ni an tɔw bɛɛ kɛra kelen ye baarakɛyɔrɔ la o la baara dira ma maintenant baarakɛminɛ fana dira ma ka ni tɔw bɛɛ bila niveau kelen na n'an yɛrɛ an ko ma ko ka an yɛrɛ toujours an b'a fɔ ko égalité mɔgɔ bɛɛ ka bila fangɛ kelen na mais an b'a fɔ égalité o ka kɛ mais a kana kɛ vraiment fankelema ye a ka fɔ da la parce que an ye k'a fɔ Mali ta in yɛrɛ kuma dɔw bɛ yen nɔ u bɛ fɔ da de la mais u tɛ kɛ o deli minnu bɛ yen nɔ jusqu'à présent k'a fɔ sariyaw taara sariya ninnu ta la k'a labato tuma dɔw la a yɛrɛ y'a fɔ an bɛ taa yɔrɔ dɔw la a sɛbɛnnen don u b'a fɔ tellement que hali sisan an b'a dɔn k'a fɔ ko ban kɔnɔnaw de don hali sisan an bɛ kura de la an dun y'a fɔ an ko ko Mali kura de bɛɛ ko ko Mali kura in a kana kɛ seulement papier sanfɛ sɛbɛnni mais a ka kɛ kɛwale yɛrɛ de Mali kura in a ka yɛlɛma o de la k'an fana ka don baaraw la an tun ye o laɲiniw de kɛ mais an bɛ taa tuma bɛɛ ka t'o ɲini hali sisan tuguni an tun bɛ Mali kɔrɔ ko mun na sariyaw talen kɔfɛ vraiment o ye gɛrɛntɛ baw ye hali sisan anw dala pour que vraiment olu bɛ se ka ban cogoya minnu na olu ye sariya nin yɛrɛ kɔnɔna na fɔra ko ka sensibilisation de kɛ n'o taara à tous les niveaux maintenant gouvernement yɛrɛ baarakɛla minnu yɛrɛ kan ka sariya in yɛrɛ labato olu k'a faamuya olu ka sariya in yɛrɛ kan ka labato cogoya min na comme an yɛrɛ b'a tuma dɔ la u b'a fɔ ko esprit même de la loi ou soit les articles o minnu bɛ yen nɔ i k'a faamuya ka na faamuyali yɛrɛ sira fɛ mais kana faamuya ka taa n yɛrɛ ni dungo faamuyali fɛ parce que n'o kɛra dɔrɔn o bɛ na ni gɛlɛya ye o dɔw bɛ se ka kɛ sensibilisation dɔw fana bɛ se ka kɛ jumɛn ye o ye baarakɛ yɔrɔw ye k'u la faamuya k'a fɔ vraiment sariya de talen don sariya ninnu a kan ka labato tantɔ a kan ka labato cogo in na ani tuguni hali sigidaw yɛrɛ la il faut que information ka se sigidaw yɛrɛ fana na k'a dɔn k'a fɔ lujuratɔ a ka baara a kan ka kɛ mais sariyaw fana talen don a la minnu kan ka kɛ parce que sariya ninnu tɛ se ka kɛ dɔrɔn gouvernement yɛrɛ ka taliw ye an b'a ye k'a fɔ privéw camanw fana bɛ yen nɔ o privé ninnu o de la n ko sensibilisation kan ka kɛ maintenant à tous les niveaux pour que faamuyali ani an bɛ taaɲɛ minnu kɔ ani an bɛ hakilina minnu kɔ hali sisan Mali kurako la o bɛ se ka taa ɲɛ. Ayiwa an b'i fo k'a fɔ an ye faamuyali caman sɔrɔ an balima lujuratɔw u ka baarako kan Ismaïla Konate ale ye secrétaire adjoint aux relations extérieures du collectif des handicapés diplômés et non diplômés du Mali o b'a yira k'a fɔ ko an balima lujuratɔw u ka jɛrɛjɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan mɔgɔ min ɲɛsinen don u ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan Ismaïla Konate ale fana ye u ka dankan ye o tuma an b'a fana fo hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen kan Ismaïla n'an ye jateminɛ kɛ lujuratɔw hali ni baarakɛyɔrɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ a bɛ du min kɔnɔ i b'a sɔrɔ a hinɛ bɛ mɔgɔ caman na ye société kɔnɔ n'o ye jamana kɔnɔna ye i b'a sɔrɔ a hinɛ bɛ mɔgɔ caman na ye nka i b'a ye a yɛrɛ fana a tɛ sɔn den kɛrɛfɛ ma o man d'aw ye aw tɛ sɔn baarakɛbaliya ma o man d'aw ye ɲɛtaga jumɛn de b'aw ka baara la. Sisan n b'i fo question ye vraiment ɲininkali a ka ɲi kosɛbɛ ɲɛta mun bɛ lujuratɔw ka baara la a nafa tɛ se ka fɔ ka ban a fɔlɔ n'i ye lujuratɔ n'i y'a bila baara la a bɛ dɔ bɔ jamana yɛrɛ ka gɛlɛya la fɔlɔ parce que a bɛ dɔ bɔ taux de chômage la a bɛ dɔ bɔ tuguni
mɔgɔ minnu bɛ t'u sigi sirada ninnu na ka deliw kɛ a bɛ dɔ b'o la tuguni a nafa ye jumɛn ye tuguni a bɛ se k'a permettre n'a sɔrɔ se tɛ a somɔgɔw ye k'a ladon ka muso furu k'a di a ma a bɛ se ka muso furu a yɛrɛ ye parce que il est autonome a bɛ ka baara kɛ n'a ye baara kɔni kɛ a bɛ dɔ sɔrɔ n'a ye dɔ sɔrɔ ça veut dire que a tɛ dan ale yɛrɛ dɔrɔn ma a bɛ se hali tuguni a b'a permettre ka famille fonder n'a ye famille fonder musow bɛ dɔ sɔrɔ o la denw fana bɛ sɔrɔ olu fana bɛ dɔ sɔrɔ o la tuguni hali bangebagaw yɛrɛ gɛlɛya minnu b'u da la parce que caman bɛ yen nɔ lujura yɛrɛ tali o gɛlɛya yɛrɛ caman bɛ yen nɔ o de b'u pousser ka lujuratɔ yɛrɛ bila kɛrɛfɛ parce que u b'a fɔ karisa e ye hinɛtɔlamɔgɔ e man kan ka nin kɛ hali ni fɛn nana ni denmisɛnnin tɔw kan ka kɛ a bɛ fɔ k'e ka i sigi kɛrɛfɛ maintenant tɔw k'a kɛ maintenant olu hakili la o de ye hinɛ ye mais alors que o hinɛ o de kan ka ban i b'a bila a la de k'a dɔn k'a fɔ ani tɔ ninnu mun b'ale jɛ yɔrɔnin fitinin na a bɛ se ka mun kɛ a bɛ se ka mun kɛ baara la o di a fɛnɛ ma a fɛnɛ k'o kɛ a nafa a dɔ bɛ se ka se jamana ma a dɔ bɛ se lujura yɛrɛ bɛ mɔgɔ mun kan a bɛ s'o ma parce que a bɛ baara kɛ a bɛ se k'a ka du ta a bɛ se ka denw ka école-kow ɲɛnabɔ a bɛ se ka hali tuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ lujuratɔ dɔw bɛ yen nɔ par exemple e yɛrɛ y'a fɔ duga bɛ minnu ka yeli kan i tɛ se ka taa yɔrɔ la ni mɔgɔ tɛ o a ka gɛlɛn kosɛbɛ hali n'i taara tuma dɔw la baara la i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya caman b'a la parce que fo mɔgɔ de k'i accompagner ka t'i bila i ka baarakɛyɔrɔ la ka t'i bila nin yɔrɔ in na mais hali n'o i bɛ ka baara kɛ o b'i permettre hali o mɔgɔ ninnu o b'olu yɛrɛ fɛnɛ occuper baara la parce que au moins quand même i ye baara sɔrɔ i ka famille ye dɔ sɔrɔ jamana yɛrɛ fɛnɛ a bɛ dɔ fara o ka mɔgɔ tataw kan baara la ani tuguni mɔgɔ dɔ fɛnɛ bɛ baara sɔrɔ e nɔfɛ parce que o bɛ bɔ sokɔnɔ sigi la o fɛnɛ bɛ tugu au moins quand même e nɔfɛ i bɛ dɔ d'o ma nafa yɛrɛ a tɛ se ka parce que ne yɛrɛ filɛ nin ye ne ye kalan kɛ diplôme bɛ n bolo je suis juriste de formation droit public option droit public interne depuis 2012 n bɛ se k'a fɔ chômage n ye dɔ k'a la parce que ça me fait à peu près 10 ans mais non n kɔni ma baara emploi fixe sɔrɔ mais n bɛ fitinin minnu sɔrɔ n ma sigi so bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ n ye fɛnw caman kɛ n taara ONG dɔw la hali kɛlɛ in bɛ toujours hali centre la Mopti ne Mopti kɛ n ye yɔrɔw kɛ hali mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu sen ka ɲi olu tɛ se ka se yɔrɔ minnu na n y'a kɛ avec handicap international an y'o baara ninnu kɛ n ye san 2 ɲɔgɔnna k'o la n ye yɔrɔw caman kɛ n bɛ entreprisew fɛnɛ n bɛ o domaines fɛnɛ na dɔɔni dɔɔni parce que n tɛ se ka mɔgɔninfin bi i tɛ se k'i sigi k'i bolomada mɔgɔ ma fɔ anw yɛrɛ o ye anw yɛrɛ ka motivation dɔ de parce que a b'anw kunkolo la hali an ye journée mun filɛ nin ye don de don anw bolo nisɔndiya donw de don mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko anw fɛnɛ bɛ yen nɔ lujuratɔw bɛ yen nɔ a ka dɔn k'a fɔ anw fɛnɛ a don na nisɔndiya minnu bɛ anw na an fɛnɛ bɛ Ala fo ka Ala barikada parce que Ala fɛnɛ tɛ se ka bɛɛ kɛ kɛnɛma ye o fɛnɛ an fɛnɛ ka foli bɛ se Ala la o yɔrɔ la en même temps aussi i yɛrɛ b'i sigi tuma dɔ la hali dɔw bɛ yen nɔ lujura filɛ nin ye tuma dɔ la c'est pas k'a fɔ ko visibilité dɔrɔn de don k'a bɛ ye dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ e yɛrɛ ɲɛ ma la e fɛ k'a ka kɛnɛ kosɛbɛ mais lujuratɔ bɛ se ka fɛn dɔ kɛ hali a tɛ se ka kɛ an b'a ye k'a fɔ tuma dɔ la hali an bɛ taa misiri la i b'a ye anw bɛ se ka hali mouvement dɔw kɛ dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ u ka bon walima soit u yɛrɛ problème dɔw b'u sen na mais i t'a dɔn u la mais i yɛrɛ b'a senti u la k'a fɔ vraiment gɛlɛya dɔw b'u kan u bɛɛ ye lujura fɛngɛ dɔ o de la a nafa vraiment a nafa a tɛ se ka fɔ ka ban kosɛbɛ baara ka di lujuratɔw ma a bɛ fɛn caman de bali société yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ dɔ bɔ hali parce que dɔw bɛ yen nɔ u bɛ se ka sonyani ni fɛnw kɛ n'u ma baara sɔrɔ ni mɔgɔ tɛ yen nɔ mɔgɔ m'u ladon a bɛ se k'olu kɛ ni baara dir'i ma a b'i bɔ olu la a b'i bɔ deli la a b'i bɔ fɛn caman de la hali jamana yɛrɛ fɛnɛ comme an y'a fɔ cogoya min na a bɛ dɔ bɔ jamana ka taux de chômage la parce que a bɛ fɔ n'i ye mɔgɔ kelen ta quand même lujuratɔ la o kɔrɔ i ye jamana de ta i ye du de ta maintenant i ye kabila de ta voilà n tun bɛ se ka mun fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafaw kan o ye nin ye. Ayiwa o diyara n ye
Ismaila an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ kumaw walawalala wa an y'an ka tɔmɔta sɔrɔ a kɔnɔ an b'an ɲɛsin Kulubalikɛ ma Sidi Mohamed i bɔra sisan ka Ismaila ka kɔrɔfɔ lamɛn ayiwa kɔlɔlɔ belebeleba jumɛnw de bɛ e yɛrɛ fana bolo min ni an balimaw n'u ma baara kɛ n'o y'an balima lujuratɔw ye a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔba jumɛn de ye a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ camanba de ye kɔlɔlɔ yani n ka da don kɔlɔlɔ la n b'a fɔ an ka mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ bi ni wulikajɔ ma kɛ ka se olu ma jamana faamaw an b'a la ka kɔlɔlɔ min fɔ o de natɔla don an ka lujuratɔ dɔw bɛ yen 2019 u ye concours kɛ fonction publique la u passera douane de ko maintenant ko pour que kɛ douane ye ko aptitude physique mɔgɔ 11 kama o ye mɔgɔ 28 ka dossier o y'o de bloqué 2019 fo kana se bi ma san 3 u sigilen don k'u ka arrêté kɔnɔ kɔnɔnafili u ta ye o ye bi ministère de la fonction publique kɔni n bɛ se ka fɔ yan bi a wulila ale ye cɛsiri ale ka ko a ye fɛn a bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ale ka ministère a y'a kɛ ko bɛ yɔrɔ min na sisan o ye ministère de l'économie de ka wele bila sanu ma mɔgɔ 28 a ka cɛsiri walasa an da bɛna don kɔlɔlɔ min na sisan o kana olu sɔrɔ 2019 fo sisan ko nɔgɔman tɛ minnu fana n'olu b'a la ka fonction publique des collectivités concours kɛra sisan an b'a la ka quota de 15% an b'a la k'o kɔnɔ donc fonction publique des collectivités ministère de l'administration territoriale Abdoulaye Maïga i n'i ka jamaw aw y'a cɛsiri walasa 15% an bɛ se k'o sɔrɔ walasa kɔlɔlɔ min ni bɛna da bɛna don a la sisan o kana se an ma kɔlɔlɔ ye jumɛn ye n'i ye mɔgɔ min kɛ k'a tɛ baara la a sigilen a bɛ miiri a kunkololata bɛ caya ni ala ma fara ka don dɔ la yɛrɛ faga de bɛna kɔnɔ tentative de suicide o ye an ɲɔgɔnna dɔ o ye an ka mɔgɔ dɔ sɔrɔ Ima Didine bibi na a bɛ Gawo tilala baara la a sigilen tora kɔnɔnafili sen bɛ minnu bolo ɲɛ bɛ minnu bolo minnu hakili ko problème t'u la olu bɛ wuli u bɛ taa dɔ kɛ hali u ma fonction publique sɔrɔ u bɛ taa dɛgɛse kɛ u bɛ taa sojɔ kɛ u bɛ masakɔrɔ baara kɛ ale tɛ ka se ka fosi kɛ muso furu sera mɔgɔ bangebaaw b'a la ka kɔrɔ olu ka kan ka taa Ima Didine miiri la a ko sisan saya de ka fisa ale ma balo ye a taara essence san k'ale bɛna nin bɔn a yɛrɛ kan bi alimɛti caro ka bila la ale ka sa o ka fisa ale ka continuer ka nin kɛ donc o de caman bɛ an ka lujuratɔw sɔrɔ Soumaïla filɛ nin a ko sisan k'ale tilala kalan na depuis 2012 fo kana se 2022 ma san 10 i tɛ baara la Soumaïla ye muso furu a diyagoyara ka muso furu den 2 bɛ Soumaïla bolo Soumaïla bɛ ka den ninnu balo cogo di baara tɛ ka se ka kɛ zone d'insécurité la ko a ye Mopti kɛ o mais baara tɛ ka se ka kɛ yen tuguni Soumaïla dun ye a ye droit kalan de kɛ ni Soumaïla ma baara sɔrɔ san wɛrɛ mun de bɛ yen sini mun de bɛ yen walasa k'an kisi o ma o de la n ko intégration à titre exceptionnel n'i ye lujuratɔ n'i ye baara de lujura a ye concours kɛ a ma concours kɛ o i k'a dɔn k'a fɔ ko doni de bɔra jamana kunna i k'a dɔn k'a fɔ ko doni de bɔra jamana kunna Assimi wulikajɔ kɛra ka s'a ma don min na k'a fɔ k'an ka mɔgɔw ka don transition na la représentativité des personnes handicapées n'a ye mɔgɔ 4 ta bi k'o don CNT kɔnɔ o kɛra fiɲɛ bɔ da de lujuratɔ bɛɛ lajɛlen somɔgɔw u miirila sisan k'a fɔ ja an bɛ se ka don ekɔli la an bɛ se ka baara sɔrɔ ni u donna ni baara ma sɔrɔ a kɔlɔlɔ famille yɛrɛ u dusu bɛ tiɲɛ u jigila bɛ tigɛ ni den yɛrɛ wolola ni ala ma fara kan a somɔgɔw b'a faga nin bɛɛ y'a kɔlɔlɔ de ye u b'a fɔ ko tacogo t'a la fosi t'a la a tɛna baara sɔrɔ u b'a faga a bɛna kɛ charge ye an bolo dɔ nana don dɔ la ka ne sigilen to so a nana lajɛ ne ɲɛ minɛna an da don waati min na a nana ale sigilen baro la a ye kuma dɔ fɔ a t'a dɔn k'a ye kojugu yɛrɛ fɔ a ko ni denba b'a dɔn k'a den bɛ kɛ fiyɛntɔ ye ko ala k'a fitinin a k'a faga ko ka fisa a k'a to a ka continuer a y'o fɔ mun de kama parce que ale bolo cogoya fosi tɛ sɔrɔ a ko la donc an ka kalan kɛ ni sɛgɛnba in kɔnɔ ka diplôme sɔrɔ baara ma sɔrɔ a kɔlɔlɔ yɛrɛ faga de a kɔlɔlɔ ye tiɲɛni de jamana kɔnɔ soyan a kɔlɔlɔ ye nafigiya de a kɔlɔlɔ fana ye yɛrɛ feere de an ka musow bɛ yen nɔ bi dɔw b'i yɛrɛ feere la u semako tɛ an y'a ɲini ala fɛ hali ala yɛrɛ kana jigin u la nin ye état de nécessité de baara t'u bolo muso bɛɛ b'a dɔn muso bɛ pari la muso ni entretien de ka kan a ye kalan kɛ diplôme t'a bolo dɔ yɛrɛ ye kalan kɛ a si bɛ ka kɔrɔbaya a ko bi kɔni n'ale ma den sɔrɔ sisan ale si kɔrɔ baara ma sɔrɔ a ma se ka foyi dɔ nana nɛn don a kɔrɔ ka den kelen sɔrɔ a fɛ den sɔrɔlen a seginna ka taa so fa ko i tɛ dɔn ka so ko i tɛ don ni dangaden ne fɛ a tɛ baara la
ale jigi la bana ni wuli ka joma kɛ ka se ni fana ma ni ta tiɲɛna dɔ fana ye concours kɛ 2019 a bɔra Gawo de kana contrôle physique kɛ bibina hali bi o ka arrêté ma bɔ o fana cɛ o gɛn a ka den banana kɔfɛ nin bɛɛ ye an ka fɛn kɔlɔlɔ de donc o de la wele ka bila Asimi ma bi ala ye jamana kalifa ma a ka kɛnɛ surasi de don mais a k'a dɔn k'a fɔ ko surasi ani lujuratɔw o cɛman ja ɲɔgɔn na bali bɛ se k'i sɔrɔ i bolo la a b'i sɔrɔ i sen na a b'i sɔrɔ i kunkolo la i bɛ kɛ lujuratɔ ye Malik Jaw ale da delila ka s'a ma a ko lujuratɔw aw ka bila aw kunkolo la k'a fɔ ko surasi k'o ye réservoir des personnes handicapées de donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ala k'an kisi kɔlɔlɔ ninnu ma ala k'an kisi kɔlɔlɔ ninnu ma baara ka di lujuratɔ ma an man ca 700 personnes ɲɔgɔnna o de bɛ chômage la ni service bɛɛ ye kelen kelen ta lujuratɔ chômeur a tɛ sɔrɔ Mali kɔnɔna na ala k'o hakilila ɲuman k'o di an bɛɛ lajɛlen ma an tɛ ɲinɛ dɛ Cherif Madane cɛw ka cɛ n'ale ko min jamana kɔnɔ o de kɛra donc n'ale y'a da don lujuratɔw ka a baara da b'a la hali bi a k'i cɛsiri 3 décembre ka kɛ occasion ye an bolo Cherif Madane lujuratɔw kumana k'u ɲɛsin ma bi i k'an dɛmɛ an ka baarako la an ka se ka baara sɔrɔ kɔlɔlɔ min n'a y'a fɔ sisan an ka kisi a ma ayiwa an b'i fo k'a fɔ wele-weleda kan a faamuyana wa an hakilila fana a bɛ lamɛn an y'o de fɔ an bɛ dugawu de kɛ hali bi tulomagɛn masa ye ala de ye ala k'an bɛɛ lajɛlen tulomagɛn sinon fɛn min ye i da sera cɛ min ma wallahi ni se b'a ye n'o ye Aseyid Usmani Cherif Madani Haidara ye maa kelen t'i tɔɔrɔ maa kelen t'i degun sabula a b'a dɔn degun ye min ye a b'a dɔn a bɛ cɛsiri min fana la jamana kɔnɔ walasa ka se ka bɛɛ lajɛlen ka lafiya sɔrɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la nka n hakili la ni ala sɔnn'a ma aw yɛrɛ fana ta yen a bɛ sira la ka na don n'a nataw ala k'a nɔgɔya ya rabi o kɔfɛ fana aw bɛ ka nin baarako in bɛɛ fɔ n'i ye mɔgɔ dɔw ɲininka olu fana b'a fɔ ko lujuratɔ i komi aw yɛrɛ da y'a fɔ cogo min na a man ka kɛ baarakɛla ye ka daw n'u kɔnɔna t'a kan ni ne ye ɲininka sisan lujura bɛ mɔgɔ min na a bɛ se ka kɛ responsable ye a bɛ se k'a jɔyɔrɔ fa don n'a nataw la a ka du kɔnɔna la a bɛ se k'a jɔyɔrɔ fa a ka baarakɛyɔrɔ la a bɛ se k'a jɔyɔrɔ fa même jamana kɔnɔ ko jiginna yɔrɔ tɛ sɔrɔ a la fan si la e yɛrɛ bolo lujuratɔ bɛ se k'a kɛ wa alhamdulillah lujuratɔ bɛ se ka kɛ ka se fo a dan na ni an ye duw ta k'a lajɛ lujuratɔ chef de famille o caman bɛ yen nɔ ka chef de famille o ye den ka mara éducation lujuratɔw ni ala sɔnna ma caman bɛ yen u den caman ma u tɛ raté parce que tayɔrɔ caman t'an na an m'an sigi an bɛ miiri an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an b'o de dɔn donc an den kana kɛ o cogoya ye an bɛ éducation an seko ye fɛn o fɛn ni wari b'an bolo sanu b'an bolo an b'a don den ka éducation na an musow u bɛ tɔbɔ cogo min na parce que olu de occupé don anw na ni olu tɛ ni an musow tɛ walayi de ala ye an caman an saya de bɛ jigin an kɔnɔ donc anw ka o responsabilité à l'égard de nos femmes an b'o dɔn kosɛbɛ an ka du k'u balo dayirimɛ k'a ɲini ka na ani susiso ko ani fɛrɛbɔ ko nin bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka bɛɛ lajɛlen kɛ mais n'i bɛ baara de la ni kɛli ka nɔgɔ i bolo ka se ka suma se ka san ka se so ka se ka muso ka entretien kɛ ka den ka éducation ko assurer ka siyɔrɔ di denbaya ma n'i bɛ baara de la nin bɛɛ lajɛlen kɛli ka lujuratɔw bɛ se ka kɛ kosɛbɛ i n'a fɔ ko mɔgɔ tɔw fɛn min ye société kɔnɔna ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ lujuratɔ jɔyɔrɔ bɛ yen n'an ma lujuratɔ jɔyɔrɔ d'a ma société kɔnɔna na a bɛ kɛ i n'a fɔ an bɛ ka société fila de créer lujuratɔw bi bi na n'i taara chef de village dɔw bɛ yen o ye lujuratɔ ye alimami dɔw bɛ yen o ye lujuratɔ ye chef de quartier dɔw bɛ yen olu ye lujuratɔ ye jiginnama kɛ u la fan si fɛ k'a fɔ ko u tɛ se k'u ka baara kɛ donc o kɔrɔ ye k'a fɔ u bɛ se k'u ka responsabilité ta jamana ko fana na an y'a ye ministre dɔw delila ka kɛ lujuratɔ delila ka kɛ ministre ye an bɛ yɔrɔ min na bi CNT kɔnɔna na an y'a fɔ an ka mɔgɔ 4 olu bɛ yen nɔ CNT mɔgɔ si ma deli k'i plaigner k'a fɔ ninnu bɛ yen nɔ u kɔni nana hinɛ de kama u t'a la ka se ka fosi kɛ deuxième vice présidente
o ye an yɛrɛ ka fédération présidente madame Jigine Atma Gakou a bɛ fauteuil de kɔnɔna na n'i taara société fan o fan ta ka état fana fan o fan jamana fan o fan ta ka du ta i b'a ye k'a fɔ lujuratɔw wulilen k'u jɔ k'u cɛsiri mais fo dɛmɛ de ka d'u ma parce que lujura ye bana kɔlɔlɔ de donc ni o fɛn ma compenser dɔrɔn a bɛ dɛsɛ donc n'i bɛ baara la o de la i tɛ se ka dɛsɛ i ka responsabilité i b'a fa kosɛbɛ i n'a fɔ mɔgɔ tɔw b'a fa cogo min na. Ayiwa an ma tila i la i y'a yira sisan k'a fɔ ko lujuratɔw ko aw ka ca ko mɔgɔ dɔw bɛ yen u ma bange ni lujura ye mais u bɛ tila lujura b'u sɔrɔ i n'a fɔ exemple i ye alimami fɔ ɔ i ye banabagatɔ dɔw fɔ i n'a fɔ tension ye mɔgɔ minnu paralyser o ni mɔgɔ min bangera ni lujura ye yali danfara dɔ bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka association kɔnɔ association kɔnɔ danfara fosi tɛ yen mais adamadenya kɛcogo de la mɔgɔ min bangena ni lujura ye i b'a sɔrɔ ale kɛ ka di ka lujura k'a minɛ parce que a wolola n'a ye a b'o de dɔn mais lujura ye mɔgɔ min sɔrɔ a ka adamadenya kɔnɔ n'a ma wuli k'a sɛgɛrɛ n'a ma hakilila to a la ale ka yɛrɛfa ka teli ni bɛɛ ta ye parce que a ye bɔra fɛn dɔ kɔnɔ ka na fɛn dɔ k'a sɔrɔ a ma préparé e b'i to moto boli la i ye accident kɛ sen kari la ou bien i ɲɛ minɛni na i ma préparé i ma fosi a kama donc tubabuw fɛ yen olu bɛ psychologue d'a ma mais anw fɛ yen an mago tɛ psychologue la an ka somɔgɔw ye psychologue ye an faw y'a ye an baw y'a ye an terimusow y'a ye an terikɛ bɛɛ lajɛlen y'a ye mais association kɔni kɔnɔ n'i kɔni sera yen nɔ danfara fosi tɛ mɔgɔ min wolola ni lujura ye mɔgɔ min ma danfara t'u ni ɲɔgɔn cɛ ne ma wolo ni lujura ye mais ne an ka collectif président ye mɔgɔw b'a kɔnɔ minnu wolola ni lujura ye dan bɛɛ lajɛlen de kelen k'a fɔ fana tension bɛ mɔgɔ minnu na tension tɛ lujura ye mais tension bɛ se ka bɔ lujura bɛ se ka bɔ tension na parce que ala k'an kisi de don ni tension y'i bɔ k'i ben a bɛ se k'i paralyser n'a y'i paralyser e kɛra lujuratɔ ye diabète bɛ o cogo suguya fana na les maladies handicapantes a camanba de bɛ yen bon an kɔni fɛ yen danfara tɛ an si ni ɲɔgɔn cɛ n'i kɔni sera yen k'e lujuratɔ ye dɔrɔn i kelen an ka famille mɔgɔ de min bɛ min sɔrɔ i b'o sɔrɔ min bɛ fɔ min o bɛ fɔ i ye association an bɛɛ dama ka kan. Ayiwa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka an filɛbaga cɛman ani musoman ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛn ni aw ka wagati cogoya ye ka an ɲɛsin Ismail ma Ismaila an bɔra sisan ka yira ka fɔ sini ni ala y'o yira an na o ye le 3 décembre ye n'o bɛ bɛn samedi ma n'o ye sibiri ye ayiwa 3 décembre ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ɲɛsinnen don an balima lujuratɔw ma ayiwa 3 décembre ni kabiri ni a dira aw ma a ye ɲɛtaga jumɛn de don aw ka ko la 3 décembre in an bɛ se k'a fɔ a ye ɲɛtaga don a la parce que ɲɛtaga in fɔlɔ o ye jumɛn ye o ye mɔgɔw yɛrɛ ka a dɔn k'a fɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen nɔ lujuratɔ u tɔgɔ la o ye a ɲɛtaga dɔ ye a ɲɛtaga dɔw fana ye jumɛn ye a b'an permettre a donw na ni gɛlɛya dɔw bɛ anw da la an bɛ bɔ k'o manifester tuma dɔw la a dɔw bɛ se ka kɛ fɛn an bɛ marchew kɛ comme salon ta la o kɛra cogoya min na o y'a sɔrɔ taliw bɛ yen nɔ dɔw ka fɛngɛ bɔra depuis 2012 u tun kan ka taa baara la fo kana se fo sisan ma u tun ma se ka don baara la an y'a ɲini ka faamaw ye cogo o cogo n'an taara mun fɛ yen nɔ o yɛrɛ a dɔw bɛ yen nɔ f'a dɔw bɛ kasi an ɲɛna k'a fɔ sini m'a ɲɛnabɔ sinikɛnɛ o b'a ɲɛnabɔ n'an taara o t'a la an ka téléphone ta bilen an nana t'o la o dusuma kasi la an y'a yira k'a fɔ maintenant 3 décembre comme o ye anw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye lujuratɔw tɔgɔ la an tɛ bɔ o don an ka taa an ka yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ malgré que don dira anw ma mais nin don in fɛnɛ an b'a yira k'a fɔ dusumakasi ko dɔw bɛ anw na an dɛsɛlen bɛ ka ɲɛ sɔrɔ mun ma o kɛra an taara primature la a don na an tun b'a fɛ ka don cité kɔnɔna na pour que ka fɛngɛ kɛ a don na an balila da la u nana u ye ministère mɔgɔ dɔw nana ka na an rencontrer pour que jamana yɛrɛ cogoya kama ka an deli pour que an bɛ se ka o ko d'anw danna an bɛ ɲɔgɔn ye pour que o situation minnu bɛ yen nɔ olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na an nana t'o la fo olu sera ka ɲɛnabɔ tout récemment an sera ka o mɔgɔ ninnu sera ka taa baara la alhamdulilayi
maintenant an bɛ se k'a fɔ ko o fruit dɔ fana bɔra 3 décembre fɛngɛ in na parce que a don na vraiment anw na hali n'a sɔrɔ an ma se ka marche in ma kɛ an tun fɛ a bɛ kɛ cogoya min na mais anw na mɛnna et an ka jaabi fana kɛra mun ye n'o tun ye an mago ye o sera ka ɲɛnabɔ ani tuguni sensibilisation de don ka mɔgɔw ka kunnafoniw di mɔgɔw ma kunnafoni ninnu a bɛ se ka kɛ à travers les médias comme an filɛ ka minnu kɛ tantɔ ka na télévision sow la ka kuma lujura yɛrɛ kan u ka hakɛw u ka fɛn o fɛn ka ɲɛta cogoyaw ye pour que ka kuma kan mɔgɔw bɛ se k'o dɔn cogoya minnu na gɛlɛya minnu bɛ anw kan ani fɛn minnu fana kɛra anw ye parce que mɔgɔninfin tuma bɛɛ la i tɛ se ka kɛ fɛngɛ a bɛɛ la i bɛ taa sɔrɔ tuma dɔw la i bɛ jɛ fɛn dɔ la mais au moins quand même dɔ fana bɛ d'i ma an ka yira k'a fɔ anw filɛ nin ye anw tɛ k'a fɔ an ye fitiri wale ye ni minnu fana kɛra anw ye an b'o fo o mɔgɔ minnu fana y'o kɛ an b'olu fo a don ninnu yɛrɛ la an b'olu dɔw fo pour que olu dɔw yɛrɛ wele ka na k'olu kɛ exemple ye pour que o bɛ se ka tɔ minnu bɛ yen nɔ minnu fana bɛ toujours kɔrɔlen ko ninnu na minnu ye hali sisan n'olu hakili ma se ka yɛlɛma ka taa lujuratɔw ka ko cogoyaw la a bɛ se ka hakili ɲuman di olu ma cogoya min na k'a dɔn k'a fɔ dɔ ye dɔ kɛ vraiment fɛn ɲɛnɛma de don ah est ce que ne fana tɛ dɔ kɛ a don na par exemple an ye madame le ministre de la fonction publique a don na ale de bɛna lancement kɛ parce que nin kɛnɛ in kan vraiment transition in kɔnɔna na an tɛ se ka madame le ministre de la fonction publique an tɛ se k'a fɔ ka se a dan na an bɛ se k'a fɔ a ye fɛn kɛ Mali la depuis don min na Mali yɛrɛ indépendance taara fo sisan ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ parce que a ka temps kɔnɔna na a sera ka mɔgɔ mun ta temps fitinin mun dira ma dɔw ye san 10 kɛ fanga na olu ma se k'a kɛ yɔrɔ o ye belebele ye parce que ale y'a faamuya ale y'a dɔn k'a fɔ lujuratɔ mɔgɔw de don mɔgɔ minnu fana kan ka don baara la mɔgɔ minnu kan ka dɛmɛ a bɛ an bolo o cogoya minnu na o ye n'o ye sensibilisation fana olu fana bɛ a la ani tuguni hali anw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛla la a bɛ se ka kɛ dɔ ye fɛn dɔw kɛ fɛn minnu vraiment mɔgɔw bɛ se ka o inspirer fɛn minnu kan t'a sɔrɔ olu mɔgɔw fana bɛ yen nɔ tuma dɔw la a bɛ se ka kɛ hali foire n'a ɲɔgɔnna ninnu olu dɔw bɛ se ka kɛ maintenant a yɔrɔ ninnu na mɔgɔw b'a dɔn ka ninnu fana ka seko ni dɔnko lujura b'u la mais u bɛ se ka fɛn kɛ u bɛ se ka fɛn dɔw kɛ vraiment fɛn minnu jamana yɛrɛ ka ɲɛta bɛ minnu na Mali kɔnɔna na foli yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka di lujuratɔw ma an bɛ ɲinɛ o kɔ mais ne y'a ye k'a fɔ n'i taara Mali la secteur o secteur la i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu b'a la k'u jɔyɔrɔ fa bi n'an taara dɔnkiliko siraw fɛ n'i taara Salif Keita ninnu lajɛ Salif Keita ninnu Amadu ye Mariam ninnu ye fɛnw kɛ Mali la vraiment Ismaël Konate ninnu Mukhtar Ba ninnu ka na se fo maintenant hali yɔrɔ caman de don vraiment minnu jamana in kɔnɔ Mamadu Dumuyala ye wajulikɛla mais mɔgɔw yɛrɛ bɛ ɲinɛ u kɔ alors que vraiment jamana kɔnɔna na c'est des gens mɔgɔ minnu kan ka dɛmɛ de plus halisa ko u k'u hakili to halisa ni mɔgɔ ninnu na jamana kɔnɔna na surtout bi yɛrɛ c'est une occasion pour moi hali sisan n ye mun fɔ Madu Dumuya Mali u k'u hakili to a la a kana kɛ a salen kɔfɛ u ka dɔn k'a fɔ ko karisa vraiment ko mɔgɔ tun don mun a ye seko ni dɔnko kɛ vraiment n'o ye diinɛ yɛrɛ ta sira fɛ depuis bi a ka yira la pour que a ka se ka anw yɛrɛ lujuratɔ minnu bɛ yen nɔ an fana ka dɔn k'a fɔ ja n'i ye fɛn kɛ jamana hakili bɛ to i la nin journée ninnu bɛɛ ye o dɔ de ye voilà n tun b'a fɛ ka mun kɔni di 3 décembre yɛrɛ vraiment nafa ye mun ye kosɛbɛ lujuratɔw kan o de ye ayiwa an b'i fo k'i wariɲuman dɔn Sidi Mohamed dɔ bɛ bolo rapidement ka fara a ta in kan bari wagati ale sɛbɛkɔrɔ kurun na rapidement ka dɔ fara a kan yali 3 décembre in a ye mun de se anw ma a ye fɛn belebeleba de se anw ma Soumaila da sera k'a fɔ adamadenw k'u kunnafoni k'u labɔ a kalama k'a fɔ handicap tɛ bana ye handicap tɛ hinɛ ye handicap ye adamaden de bon n'i ye jateminɛ fana an y'a fɔ n ko le 3 décembre a bɔra Organisation des Nations Unies ka initiative de la en 1992 kɔfɛ sensibilisation ni fɛn ninnu kama o de y'a to 2006 o de la convention relative aux droits des personnes handicapées o de nana 2006 ka bɔ 92 la ka na 2006 donc 8 ans o ye convention labɔ sensibilisation in senfɛ
donc o convention fana la parce que convention le 13 décembre le 3 décembre do temena dron 13 décembre u ye convention labo le jamana betari bolo blala yoro ko na fa bay mo mali ko na no mali obligera ka sharia d'état smela da mangala ani sensibilisation ni femnuke o kara sababu ye 2018 mali sharia le jurato ka lwata 2021 u ye décréta on na ke sababu ye ka mogo biworo ani fla katla ka mogo binani ani fla o la smela foli ke madame le ministre du travail et de la fonction publique 2019 kono ale ka chesira ale ka ministère o mogo keme ani mogo nani o de do bara la lujoto la o mogo mugani segin amala ko kono chesirle do fana kan mais ministère de l'économie ka niveau la olu kelolo ka olu ma famille baké ala do atmi wele la c'est sanuma amu fana ke ni journée fana c'est fait donc ni bela ke madame le ministre de la fonction publique tay ntigera ka fo lujoto chômeur fana te se ka soro donc au delà journée internationale à Nafa à tseka fo ka se adana ali en flene bi kana shérif la bi ne ba Nafa e en wole bi ne ba kana occasion di awma on nga se ka kuma bi ambe ka kuma bi ambe ka lame fo kidal fo mali kokan ni be 3 décembre Nafa o foli fanante se ka nyene ko fo shérif la de uni che o ka wuli ka jola uni che uni ka lujuro to demena ali ni ko ba de ambolo sanu ta soro wari tese ka soro aywa ambifu ajara anyi anyo de fo shirfula na ma se ka minke funi o setani parce que diena tike fembe garjige di ni dabri bafaji lay bi da garjige di takabwala nonte vraiment malidem be kaka ona parce que chemi shirfula tigi beyo misali ali bulu bien vrai que ayre al islam dine tigi uma balika adamadenya ke chrétien dine mafe uma balika adamadenya ke buda adamadin bela jerelin fe kera mo goskusku yi kanu bayoro ibunya bayoro otumana ambe afu ka foni misali no anyi nuye alidila nuye asid Usman Shirif Madani Haidara ali naka dimba yawi otuma ambu fu dati fu limina aywa ka émission yere kunche sabula wakati ali sebe ko kuruna wuri kanda jumbe awbulu ka nyashin ika don jamana kono diuma katase jamana nyembaw manuya anga maratigi la moye uka demeke ambalima lujurato uka barakula halibi wala safinye do finye boda bilibili obseka duma alibi uka adama dinya kono nala wele ka bo da me kan se jamana nyemgo ma folo asimi naka gouvernement ani mali fama bela jelin oye ka fo halibi ku chesri le jurato ka kola parce que président de la transition allait de jamana dem bela jelen fay alna soma koro be shila allait de wili be ale tay dutigi ikanga ka dudeum u bela jelen ka ke joro kilinga u bela ke kilingi sharia ta fanfala ambo wili ni ke ka shi président de la transition gouvernement ani conseil national de la transition bela jelema krenkene na fana ministre de la santé ka wili bla alema ka fo anga sharia minun tara sharia nun uma ta ko bere beni convention ede yoro chaman ba kono nan lukan ka fali ina fonyi mi fo kanam ale directeur olu bandeno ka sababu ke ko lo kumana ko me ko décret ko yidadi akan donc amba ni madame le ministre de la santé et du développement social fait on a loi aka modifier ka yoro minun kan ka doa kono anga carte d'invalidité mi ma to ame sharia ka nafa soro allo ka se ka bojuna ani comité national de suivi parce que ni sharia ta e ma comité national de suivi sigi a kere na foye mobile sangana jo e ma essence ka kono donc wele bi blaga ta ministre de la santé et du développement social fait en bange baw ante nyine uluko ka fo nyana lujuro to be mogo ka so ika able ko la ka fo ani dento la bela jelen kili lujura ala de ake wa ya fo ko lujura ala bi togodo kare ka do la jo lujura bi se ka do ta olube no donc dembaw aw be ka hakli to lujura to no aw ka so lujura to yere ka fu nyana ka be ki chesri ni ala sonama abi nyene bo jarani aywa fulikan laban tiliyala ka folisi Shérif Lama ka folisi lujura to bela jilema kan bela jilen kan chesri ko lujura woni ala sonama ko ala ka kodo
ko ala b'a doni ka wuli ka bɔ an bɛɛ lajɛlen kunna ala ka limaniya d'an bɛɛ ma amina Ismail ayiwa folikan min b'i yɛrɛ bolo walasa ka émission kuncɛ folikan min bɛ ne bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye vraiment an bɛ foli lase Cherifou la ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'o y'a tigi Ousmane Cherifou Madane Aidara fo kana se fo Cherifou la yɛrɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma kana se maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn b'a la k'an lajɛ nin wagati in na an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ko vraiment ni émission in a bɛna kɛ sababu ye mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ vraiment yɔrɔtɔw malgré que dɔ kɛr'u ye mais halisa gɛlɛyaw caman bɛ anw da la an mago bɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw caman ma ko tɔw fɛnɛ k'u inspiré nin fɛnɛ kan ka an wele émission na pour que an bɛ se ka taa an bɛ se ka kuma an ka gɛlɛyaw kan cogoya minnu na an b'o de wele fɛnɛ da maintenant média mɔgɔw fɛnɛ ye minnu fɛnɛ u ka dɔn k'a fɔ 3 décembre la o fɛnɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye wari kɔni t'an bolo sanu t'an bolo k'a di mɔgɔ ma mais mun bɛ u bɛ se k'an dɛmɛ mun fɛnɛ na o fɛnɛ y'o ye an ka se ka an kuma da lase jamana kɔnɔ denw fɛnɛ ma minnu bɛ yen nɔ k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ka se k'o dɔn o de bɛ n bɔ kuma na assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Ayiwa an b'a fɔ walekum salam wa rahmatulahi wa ta'ala wa barakatuhu an bɛ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ seleke 4 kana la mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'i bɛ ka an filɛ an bɛ aw fo dante foli min na babaw jukɔrɔ kɔlɔn a Seyidu Ousmane Cherifou Madani Haidara a n'a ka denbaya n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye a n'a kanubaga bɛɛ lajɛlen ne yɛrɛ karamɔgɔ Chende Umu Jara n b'a fo jɛma a n'a ka denbaya bɛɛ ka foli lase tanti Ajaratu Tarawele ma Badalabu ko a ka wuladafɛ foli bi kɛnɛ kɔnɔ o tuma na wagati ale sɛbɛkɔrɔ kuruna ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na k'a fɔ ni masa rahamani m'an ka jɔnya jɔ an na inshallah an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don n'a nataw la assalamu alaikum wa rahmatulahi wa ta'ala wa barakatuhu a k'an bɛn